ko de ko dɔ ko lajarabi bɛ dɔ bɛ ale ka du kɔnɔ ko olu ka laada la n'u ye dumuniw bɔ cɛw ni muso bɛɛ de bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko ale banna o ma min ye ale ka bangebaga musoman ye o bɛ ale dɔgɔya o kan o ma bɛn ole ma a bɛ a dɔgɔya degun bɛ ale ka so kɔnɔ a bɛ nin kɛ cogo di nin kɛso kelen ɲininkara Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ma a ko nin ye laada kɔnɔ ye dɔw y'a ɲininka nin na k'olu ka laada la cɛw ni musow bɛɛ de bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ muso minnu t'i ka jumara min fana a ko nin ye laada kɔnɛ de a waajibilen dɔ aw ka nin laada in bila ko laada kɔnɛ laada haramu la waajibilen b'a kan a ka nin laada kɔnɛ in bila donc an fana bɛ min fɔ a ye nin ye laada kɔnɛ de a kana sɔn a ma ni a bangebaga y'a nani cogo cogo a y'a danga cogo cogo a y'a dɔgɔya cogo cogo o tɛ foyi tiɲɛ ale ma mais a kana sɔn ani walimuso hijabu t'a la yɛrɛ bolow ka jigin ɲɔgɔn fɛ dumuni minan kelen kɔnɔ o ye haramu ye a kana sɔn a ma la ta'ata li makhluqi fi mashiatil khaliq ciden ko mɔgɔ tɛ danfɛn bato danmasa kutali la ciden ko hadisa wɛrɛ la innama ta'atu fil ma'ruf ni y'a ye ko a ye tugu mɔgɔw kɔ i bɛ tugu mɔgɔ kɔ fɛn na min ye sariya ye dɛ mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ na fɛn na min ye junubu ni ala sɔsɔ ye ala fana ko kuranɛ kɔnɔ wa in jahadaka lan tusrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko ni ka bangebaga fula y'i kɛlɛ ko i ka mushrikiya kɛ ka fara olu kan ala ko i kana tugu ko o la dɛ i kana tugu ko ka faru ka mushrikiya in na dɛ mais u ka diɲɛ masalaha tɔw i bɛ se ko o kɛ u ye mushrikiya fɔra de ale de ye junububa ye donc ala sɔsɔ bɛɛ de b'o kɔnɔ donc a kana ni walimuso kana dumuni kɛ minan kelen kan n'a se b'a la cogo si a kana kɛ tɔɔrɔ min b'a sɔrɔ dɔgɔyama min b'a sɔrɔ a bɛ sabali o kɔrɔ de diinɛ min filɛ nin ye sunna min filɛ nin ye hali nabi ɲuman minnu y'a ta nabi ɲuman minnu yɛrɛ ala ka mɔgɔ sugantilenw ye yala u ye nin diinɛ ta ka lafiya de wa bɛɛ ye gɛlɛya de sɔrɔ u dɔgɔyara de u bugɔra de u nanira de u y'a dɔw faga yɛrɛ u y'a dɔw gɛn u sabarira de donc i fana bɛ sabali de min waajibilen bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ o mɔgɔ ye nin diinɛ ta min waajibilen b'i kan i bɛ sabali de ala yɛrɛ y'o de fɔ ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ala ko mu'minun mbawma aya yɛrɛ kun makara ni aw kandara aye ala take aye ciden take aye mɔgɔ bali ka fɔ karisa ni ye kɔkɔnɔ ne an kana kɛ nin de ɲuman ye an ka kɛ o kelen kɔfɛ ni e dɛsɛra mɔgɔ min na kana fɔ karisa tiɲɛna n fana ka tiɲɛ ka fara kan karisa bɛ ala soso la n ka ala soso ka fara kan n kelen kana to n dama ali haqqu jama'ata wala kunta wahdaka tiɲɛ de tɔgɔ ye ko jama hari ni kelen de b'a kan fo an ka nin faamu an ka siso tɛ kɔnɔ alimami Awza'i ako alayka bi athari man qad salafa wa in arafadaka an-nas wa iyyaka wara'i rijal wa in jagharafuhu laka bil qawli imam al-Awza'i ko akon bima mugo nyuma munun temina enye ciden naka shebon ani tabinau ani tabinau akon munu min sabatira nunun bolo nunun de kasira mina kake hari ni be banila beki ye kito e ka bayila yɛrɛ mɔgɔ minnu tɛmɛna mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna jamakulu saba olu de ka sira mina hari ni bɛ banni la awa n b'i bagabaga diɲɛ ka mɔgɔw tɔw ka hakilinaw i yɛrɛ kɔlɔsa ma hari n'u y'a masiri ni kuma ɲumanw ye cogo cogo وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا قال يوفو أكون نبي نيمان نجما تمنا كو على يجوجو de kala haramaden setanu de kera juguye jinna setanu do de kera juguye haraman setanu ni jinna setanu no be kuma masirile no bu ci nyogoma
sinji tigala de yede ite balimaw de fede ate balimaya de fede ati jende fede kelena dumuni de kada yede jughuru fal qawli qurura ubennin kuma masiri lawnde cici kata nyogoma ku fofo nyogoma nube nyogoma marasanay ke e boy ka ciaka kana sege firula de donc ambe min fo ini wali muso kana min addoke do minan kelen kono ko be dumuni ke nyogon fe uyuna ni chogo chogo yu danga chogo chogo danga uni nanu te fo ikila donc i kam munyi ka sabali iki ka dinata ka fo karasa cinya nan ka cinya atede ebe nyaade jiya be ka cinya e kelen ka nya e ala ci de mo fo nya ko ale ala nabi nyimo yirale